رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره لا إله إلا الله ورحمة للعالمين ظهوره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ambe an kanumbaw ana an filebaw malikono ani malikoka ambe belajidin fo ka bewari mondo ka malien dembe fo ka national belajidin fo ni islamia ka fuli kayini ala fe herbe ala bulu wasabi ala bulu garjiga ala tay ala kadi ani ala ka ciba mantum belajidin mala kan bella bangunya ciba bunya kama bidum bunya sodda ala muhammad alhamdulillah ani abal makani aw dengado sheikh mahmed kulubali ni ba fo baseku ka bobma ko bon ni flabugula bi anya kanu alhamdulillah doni blon jemkan sababula kabo ni ka kuma ni mawye kosobe toujours mo munum be toujours na wo kuna ko doni ye nous sommes des histoires de ambi feka fu yo ka famu doni te nous sommes des histoires doni ye ina fo ni dona sono ni ye courant digi ni ye contact digi ni ko tik kurama fotak okuma doni fene jumayi doni serlente doni baka alanye sren la ube aka alanye sren bale ube aka slame ube aka slamentanya ay sirru bara serlente ola sirru bara selima munila mbadon abike abina fo peinture ni fin jema ani fin jaune do farnyon ka o kan couleur mingi peinture brakla de bodon ni ala sonatola ala yire boko do la kaba opmana doni kenere ma muria wala ma sumaya wala ma dumaya nunu bela jiri sigimbe de hakili sigi do de do ni sera ma abike ni yake abike takana tala fiu opmana doni wilbaldi ndi yake abike on a nié mo bafo nous sommes des histoires ante jigula puisque uye da chama ni Congo yani unuka sababu ka nyogonye aramadi ni ni ga sababu mabbe kana décourager toujours ni ke fogati se ka sababu ma yiri kelen koliti make chei karamo kelen fe tati make milliardaire nga bido kai nga bete opmana aito angan chesri anga sababu yini wani ala sona on fene yan kalikan di doni sorlen kofe doni bate doni fitinindo olu sorlen kofe ana anya kanu ani ala kramando nka je doni kisela kabara ola ma mimbe e mimbe wala ma e muso mimbe wala ma e dumsa mimbe ko etumi wa ke mawdi soro kalo etumi million ni soro tuma otuma etumi blom bawde la projet bawde la bara bawde la ngabi olu tiembe ga tien ebolo wala ma bi etese ga durke flaye wala ma bi fuitiga nya ebolo okmana mimbe I débloquer ki bola peu ka ike iyera sagoyi anye o ala deli bla 5 ans o ala deli jumande mimbe arma de min dara law mima da law don na jitunina igolo sanfe ina don ko Allah Taala e kamin yegen kasoro bigite o tingalonye o de jumayi ni kuma mi bonne da bi bo edda emi mi ka laje emi mi ka lame ni kuma mi bo an beda wa an beba fotuma be do shi klema delika don ka kleb bi ko amani kuma en banda na kuma nga girmi dien fem be na ka feke ne ku sanfe o de bismillahir rahmanir rahim ndiko bismillahir rahmanir rahim ka ba doni ba sebe o ba fo kuma do forêt
ni kuma in nabillahi sulaymana fɔlɔ de y'a fɔ innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim abi koba kɛ kosɛbɛ nka bismillahir rahmanir rahim dama tɛ ko i ka se k'a faamu bal bismillahi ya kɛfi arrahman ya kɛfi arrahim ya kɛfi ka nɛgɛ tigɛ ni ala tɔgɔ in de bɛ wele ten ka nɛgɛ caron nɛgɛ tigɛ nɛgɛ ka nɛgɛ caron nɛgɛ o kuma na a bi fɔ ni ala tɔgɔ in de ma ko nɛgɛ tigɛ nɛgɛ tisɛ a ti karamɔgɔ dɔ to yen k'a konbɛ a ti sɔmɔ dɔ to yen k'a konbɛ a ti dɔnnibaa dɔ to yen ko a munnen don bali tisɛ ni danfɛn o danfɛn y'a jɔ n'i ka sababu cɛ ni nin baara k'a mun i fari la k'a ko danfɛn o danfɛn y'a nin da i ka ɲɛtaga kan Alahu Taala b'a kɔ kari i bi tɛmɛ bilahi a ti kɔrɔbɔ fiyewu o de ye bisimilahi ya kɛfi arrahmani ya kɛfi arrahim ya kɛfi dɔnnibaw b'a dɔn k'an ye min fɔ ko nin ye tiɲɛ ye a baara bannen b'an bolo ni mɔgɔ min mago b'a la ale bi kɛ jiri ŋɔnima 13 o de bɛ kɛ a la jiri ŋɔnima 13 in n'i y'o bila a nasi la e ka se ka ŋɔni faamu ŋɔni min n'a fɔ miseli nunkun bɛ cogo min na o bɛ yiri minnu na o tuma na o sigiyɔrɔma 13 o yiri qualité 13 o de bɛ bila nasi in na i b'a ko n'i y'a ko fitiri ni safo cɛ e k'i sigi dɔrɔn i k'a fɔ bisimilahi ya kɛfi arrahman ya kɛfi arrahim ya kɛfi e k'o wurudi ta 111 n'i banna o la i b'i tigɛ 2 kɛ tan k'a fiyɛ duguma k'a gosi ni juguya dabali jugu projet tabaliya i ka baara yɔrɔ avancer baliya i ka service da avancer baliya jugu min sen dan b'a kan ni jugu in kɔ karilen ka bɔ i ka tɛmɛ ka t'i ka baara kɛ mɔgɔ min jɔlen b'i n'i ka furu cɛ k'a kɔ kari ka bɔ i k'a disi pɛrɛn ka bɔ i ka t'i ka baara kɛ i ka t'i ka furu kɛ mɔgɔ min jɔn b'i n'i ka diɲɛ hɛrɛ cɛ bawo an bɛ tile min na bi an bɛ ɲin juguya tile de kɔnɔ bi ka yɛlɛ i fɛ k'a sɔrɔ i komandan ye an b'o tile de la an bɛ yɛlɛ i fɛ an ɲinkisɛ la nka joli taara joli sirannen b'a kɔrɔ joli min bɛ yen ni ala ka joli tɛ fiyewu joli finman don n'i ye se k'an ye i bi sa yɔrɔ bɛɛ i b'i tɛgɛ mɔbili ko kura kuma fɔ dɔ ye n'i ye se k'a ye i kana se so n'i ma accident kɛ o tuma na n'i ma kɛ bali yɛrɛ ye i ti ɲɛ sɔrɔ an ka nin tile in na an ka nin tile in a ɲɛ sɔrɔ f'i ka nin nasi ɲɔgɔnnaw de ɲini k'a ko n'o kɛra i bɛ baara daminɛ i bɛ to a kɔnɔ yen n'o kɛra i bɛ biro daminɛ i bɛ to a kɔnɔ n'o kɛra i bɛ poste min kɔnɔ i bɛ to a poste la e min bɛ yen k'e ye tentigi ye e min bɛ yen k'e ye député e min bɛ yen k'e ye ministre e min bɛ yen k'e ye président e min bɛ yen k'e ye diɲɛ fɛn o fɛn ye k'i bɛ baarada dɔ la ko jama ɲɛ jɔn b'i la nin nasi ɲini k'i ko a la n'i kora la i b'i k'i yɛrɛ sago i k'a wurudi kɛ n'i sigira ka wurudi in kɛ fiɲɛ dɔ bɛ i fili yɛrɛ sigilen i n'a dɔn ko ja ko daliba masa ala ti kulonna ni maa min ye ala tɔgɔ dɔ k'a wele ala b'i laminɛ an bɛɛ n'an tɔgɔ de don n'i ko ne ma ko Sheikh Mahamadu Kulibali n bɛ n kɔfilɛ n b'i lajɛ o ye ne tɔgɔ de nka n'i y'o fɔ ali ma a t'a kɔsi bisiki o t'ale tɔgɔ ye o tuma na n'i ye ala wele a tɔgɔ la ala b'i laminɛ o de ye bisimilahi ya kɛfi arrahman ya kɛfi arrahim ya kɛfi kana nasi in ta fɔlɔ dɛ e yɛrɛ ka nin wurudi ta tile 7 n'i bɛ wari sɔrɔ i t'a sɔrɔ i b'o fɔ n ye kana nasi in ta fɔlɔ diɲɛ don o don fitiri ni safo cɛ e ka to k'a wurudi ta bisimilahi ya kɛfi arrahman ya kɛfi arrahim ya kɛfi a wurudi 1111 ta i sigilen fitiri ni safo cɛ n'i ye karamɔgɔ ye a wurudi n'i ka client jɔlen don client min na n'i ye commerçant de ye ko commerçant comme client tɛ ka na a wurudi client bɛ na n'i ye fɛn o fɛn kɛbaa ye a wurudiba in mɔgɔw bɛ na ala kama nin kɛ fɔlɔ n'i ye nin kɛ n'i ye min ye a la n wele an bɛ sɔrɔ nasi in lase i ma o tuma na ni ne tun b'an bolo k'a lase mɔgɔw ma o kɔfɛ an bɛna fayida min di mɔgɔw ma n'i y'a kɛ i bɛ wari sɔrɔ i tɛ wari dama sɔrɔ dɛ i b'i kɛ baana de ye baana kɔrɔ de ye jumɛn ye foniseri i b'i kɛ ɲumankɛla de ni wari in ye o de ye turabuden dɔ ye
turabuden jumɛn ko don gariya ale ye nafoloso den de masaso den do nafoloso den do jigisumawɔrɔ den do kodiyanya yɔrɔ den do fɛn bɛɛ den de ye gariya ye parce que n'i y'a mɛn furu a fɔ nafolo n'i y'a mɛn dawula a fɔ nafolo n'i y'a mɛn masaya a fɔ nafolo n'i y'a mɛn lɔnni a fɔ nafolo n'i y'a mɛn siso a fɔ nafolo o tuma na an bɛna gariya di maaw ma bi u k'a kɛ ka sɛgɛn ban maaw la ka maaw ka sɛgɛn ko k'a ban k'i joli ko ka sɛgɛn bɔ a la an bɛna o de di bi bɛɛ k'i tulon gɛlɛ jɔ Sheikh Mahamadu Kulibali mina dɔnni di aw ma bi n'i y'a kɛ i b'i kɛ nafolotigi ye ala sɔnna a ma kana siga fiyewu ne de y'a fɔ n'i ma k'a ye n'i ye sutura ala ka n'i sutura fiyewu o de ye jumɛn ye fiye marabu jɛman dɔ ɲini fiye marabu jɛman ye fiye blanche fiye jɛman fiye akati jɛman dɔ ɲini i ka bigi filtre ta yɛrɛ min bɛ yen n'i bi k'an lamɛn bigi filtre ta nin kɛ i yɛrɛ ye quoi ne bɛ fɛ i k'a kɛ i yɛrɛ de i ka hɛrɛ sɔrɔ ɔ nka n'i bɛ fɛ ne yɛrɛ de k'a kɛ k'a ci ma o ti baasi ye nka ne tun bɛ fɛ e yɛrɛ de k'a kɛ ne tun bɛ fɛ e yɛrɛ de k'a kɛ i k'a ye n karamɔgɔ tiɲɛ bɛ ko la dɛ bigi fiye jɛman ɲini dɔrɔn fiye akati jɛman dɔ ɲini i k'i sigi ni bigi ye k'i ka hami fɔ bigi in na turabu ye maaw ɲa mɔgɔ ye k'a to makan e bɛna turabu ci turabu ka mɔgɔw ɲa e ye k'i to nin jamana in kan i bɛ jamana min kɛ i b'o de fɔ turabu ye mɔgɔw dɛmɛ turabu ye mɔgɔw ɲa hadamadenw ye turabu ye mɔgɔw ɲa jinɛw ye k'a to makan o tuma na turabu ka mɔgɔw ɲa e ye k'i to faransi k'i to Espagne k'i to Allemagne k'i to Mali la yan Bamakɔ k'i kɛ nafolotigi ye turabu ka mɔgɔw ɲa e ye sisan e mɔgɔ b'o de la n'i y'o fɔ i bɛ gariya ci gariya de ye kelen kala kelen terrain fila kala kelen i b'o ci siɲɛ 100 ani siɲɛ 16 nin ye tiɲɛ dɛ i bɛ 100 kɛ ka jigin n'i ye 100 kɛ i bɛ kawatimu dɔ ci i bɛ terrain dɔ ci f'i akati i bɛ terrain dɔ ci ale ye catégorie ye o tuma na colonne 8 de b'a kɔnɔ a bɛ colonne 16 ma o tuma o de y'a 116 nan ye i bɛ gariya bila a bɛɛ kɔnɔ a bɛna photo sɔrɔ page in kan o tuma n'i ye gariya bila a kɔnɔ camancɛ in kan i b'i ka hami don ye e mago bɛ nafolo de la i b'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ don k'i ka hami don a kɔnɔ n balimakɛ fɛn yɛrɛ segerema wɛrɛ ye jumɛn o de ye suruku yɛrɛ nu suruku nu i b'i jija i bɛ suruku nu de ɲini ani sanumugu dɔɔni ani warijɛmugu dɔɔni e k'o k'a la ten ka suruku nu ɲini i k'o d'a kan i k'i makasi ala la suruku bɛ taa bɔ a garijɛgɛ kan cogo min na ala ka nafolo kunsi e karisa ma cɛni meleke de ka nin kɛ sɛbɛnden ye k'a siri cɛ la ni siri cɛla man di ye k'e ye muso ye cɛ tɛ fɛ ka o y'i la k'a kɛ to a kɛ sɛbɛnden ye i k'a bili i ka saki kɔnɔ a kɛ sɛbɛnden ye i k'a bili i ka nafolo marayɔrɔ la wuruti t'a la fiyewu a wuruti bɛɛ i kɛtɔ la k'a kɛ i bɛ hami min fɔ de muso bɛ se k'a kɛ en tant que muso ka sanu cɛ bɛ se k'a kɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ n'i b'a kɛ i b'i sigi k'i ɲɛsin ba ni kaɲakan ma ka n'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ni tilebi ma n'i bɛ turabu dacogo de b'a la n'i b'a da i b'a da k'i ɲɛsin ba ni kaɲakan ma ka n'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ni tilebi ma o tuma ni nin fayida tun b'an bolo k'a di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i jija k'a kɛ an bɛ fɛ de ka sɛgɛn in k'a ban an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an si kɔnɔ an seko la a bɛ faamu o tuma nin fayida de tun b'an bolo gariya 116 suruku ninnu sanumugu warijɛmugu k'a k'a la k'a meleke k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a siri cɛ la sɛgɛn banna wala k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a bila i ka warimaraw la sɛgɛn banna i tɛ sɛgɛn ko kuma fɔ tuguni n b'a fɔ alahuma sɔli ala sayidina muhammadu sabiqu lil kalki nuruhu muhammadu rasulullahi wa rahmatu lil alamina zuhuruhu la ilaha illallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.